ka sɛbɛnni kibaruya min binna alhamdulilayi rabbil alamin 2024 daminɛ jara ka 2024 kɛ Faransi t'an bolo MINUSMA taara AES créera k'a fɔ k'an bɛna daminɛ kɛ fɛnɛ k'an tɛ CEDEAO fɛnɛ la bi baro sigi kunbaw ye video a y'a partager ni partage ma yɛlɛ Madela ni an bɛna kuma dɛ Ɲangi ka partage yɛlɛ kosɛbɛ ka partage yɛlɛ faut que an ka kuma il faut que an ka dɔn f'an ka dɔn k'a fɔ ko est-ce que maliyɛnw bɛ k'an lamɛn yɛrɛ maliyɛnw bɛ k'an lamɛn quoi voilà parce que an y'an bolo jɔyɔrɔ tile bɔra ye donc an tɔ tora nin an ye demi-finale la n'est-ce pas non ni an ye demi-finale la mais an ka ticket b'an bolo ka bɔ an ka ticket b'an bolo an kalifalen ka taa finale la an bɛ ka fan dɔ ye mɔgɔw de kɔnɔ merci u ka cɛbɔ ye jɔn ye finale la voilà a banna wa n'u bɔra su in na fana an bɛ bɔ siga t'a la Ɲangi can nisɔndiyalen don kojugu trop même Ɲangi Ala ka barika don transition fanga ye amina rabbi Ala k'a simi Ala k'a sankɔrɔta amina rabbi ni transition tɛ mɔgɔ tɛ se ka nin kɛ c'est sûr Ɲangi démocratie n'i y'a ye u bɛ girin na ko démocratie k'an ka fanga sigi démocratie kɔnɔ démocratie fanga fɛn o fɛn n'o y'a sigi o tɛna ja sɔrɔ abada ka nin kɛ ni Ala cɛ sɔrɔsi fanga c'est à dire il faut que mɔgɔw ka fɛn dɔ faamu ni coup d'état kɛra diplomatie de don dans les relations internes ni coup d'état kɛra ça met en cause tous les intérêts oui donc c'est pourquoi sanction kuma bɛ na il y a d'abord des condamnations des principes jamanaw ani tɔnw sariyaw la a fɔra ni coup d'état kɛra a ka condamner ça c'est des condamnations de principe ni coup d'état kɛra dɔrɔn automatiquement ça suit maintenant i b'a ye jamana bɛɛ ka ambassadeur de bɛ na sisan minnu ye coup d'état kɛ ka na kuma n'u ye ni hakili b'a la coup d'état kɛlen ambassadeur hakɛ min yɛlɛla Kati c'est pas petit o ye discussion de pour voir est-ce que nos intérêts seront sauvegardés parce que coup d'état bɛ bɛnkanw bɛɛ de bila en cause donc olu b'u ka intérêt kuma de a bɛ intérêt bɛɛ de bila en cause donc ni bɛn kɛra la u bɛ dan condamnation de principe ma ni bɛn ma k'a la on prend une batterie de sanctions voilà donc au niveau bilatéral jamanaw bɛɛ bɛ n'i yɛrɛ ka intérêt défend au niveau multilatéral n'o ye ONU ni Union africaine ni CEDEAO ye olu fana bɛ na est-ce que bɛnkan min bɛ jamana ni olu cɛ est-ce que fanga kura nalen bɛna o respecter parce que le coup d'état met en cause tous les intérêts donc o de jatigɛ bɛ o b'an don débat kɔnɔ an bɔra ni nouvelle ye absolument Mali Burkina Niger AES dugu plus précisément yanni sini match cɛ bi anw tɛ CEDEAO la bilen pewu an na bɔlen kɔ a la tout à fait ma fama parce que a fɔra avec effet immédiat absolument donc an bɛ se k'a fɔ à partir de 11h du matin Mali ni Niger ni Burkina cela un communiqué conjoint en bɛɛ bɔra la pep Ɲangi mun de nana ni nin ye e yɛrɛ fɛ ni i ye ɲininka mun de nana ni nin ye très bien Boubou min ye c'était prévisible ni hakili b'a la CEDEAO ka sommet laban e ni ne ye analyse kɛ i ka plateau kan an ko scénario damadɔ bɛ yen o de bɛna kɛ d'abord l'AES CEDEAO peut dire que t'a reconnu et au cas au sommet là ils ont dit clairement qu'ils rejettent l'idée de l'AES an y'a yira fana tuguni k'a fɔ élection ko chronogramme u bɛna ɲɔgɔn sama o de nɔfɛ donc nous n'an ma bɛn fɔla u bɛ sɔn k'a fɔ k'u bɛ sanction ta n'u ye sanction ta le Mali et le Burkina, le Niger, ils vont décider de se retirer de la CEDEAO. Et donc, quelles seront les conséquences de ce retrait? Ngangang a réfléchi dès maintenant, au-delà, à quelles dispositions prendre, parce qu'on a essayé des cas politiques ou Yuguba pour que Kanga Djamana ou Koda Kukola. Bon, en flannier, au scénario de Konola, exactement, il a fallu un bla choumi. D'abord, Mali diplomatie, Ani Mali renseignement. Vraiment, moi, je suis très fier. Diplomatie, d'abord, en Yemin que Algérie là, Algérie de Kangana, Conseil de sécurité présidence la Sony. Uni Franci, Tega Bignon. Donc, ils allaient profiter de la présidence algérienne pour que Kanani accord d'Alger, Conseil de sécurité la Kanyini a imposé, alors qu'il y a un tout quoi. Et il y a un mouna. Algérie Franci ani terroriste tomunu tumbi Mali kono ou nul de accord violé kadankari Mali là pensant que ou bena se soro anka mais ou kunta mériko ni ñoron capacité be Mali armée là donc tasma daru tega kono 14 novembre
an ye salamu bila Kidal ka fatiya ta donc u yɛrɛ ka cidenw u y'a ye force tɛ yen bilen il faut k'u yɛrɛ ka course a prétexte dɔ ɲini Mali kama sisan donc la diplomatie malienne l'a compris parce que tout le temps ka Russie obligé k'u ka veto da conseil de sécurité o fana n'a implication de don donc les Russes voulaient éviter ça Mali diplomatie fana ni mɔgɔ bɛ k'i dɛmɛ il faut pas toujours mettre la personne mal à l'aise ka bila situation inconfortable après analyse a décidera accord d'Alger an k'a cɛ an k'a bila ɲamanminɛ kɔnɔ ce qui a été fait donc Algérie gulonyɔrɔ foyi tɛ Algérie bolo Mali dossier la tuguni sisan sababu dɔ ye jumɛn ye sisan o ye CEDEAO cadre de ye CEDEAO ye instrument de ye instrument min ni jamana wɛrɛw de ta don tel que la France olu de b'a utiliser ni jamana min ko i b'i ka dignité n'i ka indépendance défend u b'i sigi sen sabara kɔnɔ n'a ye donc voilà pourquoi an y'a ye k'a fɔ olu fana tun bɛ labɛn de la u tun bɛ na décision jugu dɔ de ta Mali ni Burkina ni Niger kama ni hakili b'a la kunu ou bien kuna sini CEDEAO ka cidenw u ka sommet tɛmɛnen u ko k'u bɛna ciden dɔw bila ka na Niger Mali Burkina ko ka négociation reprend et les négociations étaient en bonne voie avec le Niger fɛn bɛɛ kun sabatira u bɛnna kan fana je crois kuna sini k'u ka taa Niger discussion ka daminɛ Togo ka représentant ye avion ta Togo kana jigi Niger CEDEAO ka représentant tɔw u bɛ aéroport la wagati min ko ci nana k'u kana taa donc u ye Niger autorité wele ko u kan ka na avion min na ko avion in bɛ panne na fɔlɔ quoi ko avion bɛ panne na fɔlɔ quoi donc ko mais ko ɲani sɔnni cɛ Niger faamaw sigira Togo représentant nana o sigilen bɛɛ bɛ k'u ma kɔnɔ fo ka taa dugu jɛ u ma na kɔfɛ u ye communiqué kɛ k'u bɛ yafa deli ko mais ko siɲɛ wɛrɛ k'u bɛ na ci de nana k'u ka annuler parce que plan changera le Niger veut faire partir les États-Unis Niger bɛ fɛ ka américains labɔ u ka jamana kɔnɔ parce qu'on a vu que américains à partir du Niger olu bɛ fɛ ka jamana d'Afrique bɔliya de ta ka AES sigi base de drone bɛ yen de u ye o de ka gɛlɛn man fɛ k'u ye miliyɔn caman don a la Russiw jiginna Burkina tile 2 in na donc u ɲɛ b'a la sisan Niger siga t'a la Russiw natɔ donc ils veulent maintenant précipiter pour que ka AES ko k'a da kolon ci voilà pourquoi discussion ko kuma u y'o annulé maintenant ils veulent maintenant réfléchir CEDEAO bɛ sommet extraordinaire dɔ a kun bɛ n'o de annoncé donc au sommet extraordinaire u bɛ sɔrɔ ka sanction jugu ta ka an ka jamanaw sɛgɛrɛ sisan donc nos gens ont vu venir u bɛna décision fɛn o fɛn ta ni Faransi ni américains ka dɛmɛ ye n'an y'an retiré ka bɔ CEDEAO la donc ils n'ont désormais aucun droit k'a fɔ u bɛ décision dɔ ta contre an ka jamana n'i hakili b'a la sommet tɛmɛnen communiqué dɔ kɛra CEDEAO fɛ Mali kan menace de don u y'a publier k'a supprimer ka tila k'a publier k'a supprimer 2 fois menace de don n'an ma sɔn chronogramme ni fɛn fixeli ma u bɛna min ta k'an sɛgɛrɛ conséquence min b'a la o menace de tun b'a kɔnɔ donc u nana n'o agenda kelen de sisan ils voulaient exécuter donc i y'a mɛn aw bɛ taa décision ta cadre dɔ de b'aw bolo min b'aw yamaru k'aw b'aw da don Mali ni Burkina ni Niger ko la a tɛ n'a fɔ Mali ye accord ko kɛ cogo min accord ko kɛ cogo min n'i y'a mɛn Algérie bɛ taa fɔ k'a bɛ taa décision ta kɛrɛfɛ comme de b'an ni ɲɔgɔn cɛ misibirila sonsorolen to dɔrɔn misi taara k'a to donc cɛ tɔgɔ yɛlɛmara u b'o niveau de la voilà d'accord Niang an b'i fo nin na an b'a ye k'a fɔ nin ye an bɔkun ye ka ko dɔ anticiper ka an ye ko anticiper an bɛ ka mal dɔ de bɛ ka na an y'a kunbɛn n'i y'a mɛn an bɛ jɛ fɛn dɔ la nin y'an bɔkun ye mais e yɛrɛ fɛ conséquence jumɛn bɛ se ka kɛ nin na conséquence foyi t'a la ni an yɛrɛ jɔra mɔgɔ en tout cas dans l'immédiat il y a aucune conséquence mɔgɔw sirannen don an ka passeport ko bɛ kɛ cogo di an ka carte biométrique an bɔra CEDEAO la kɔrɔ tɛ k'o document bɛɛ bilala en cause ça n'a rien à voir maintenant avantage ye jumɛn ye an k'o de lajɛ fɔlɔ foyi tɛ gɛlɛya tɛ min na
anga indépendance politiquement et économiquement en boli CEDEAO la abo de sinsin parce que depuis AES sigira objectif fora hakli be maoma la beba don ko ni CEDEAO ni a dama CEDEAO de CEDEAO dans la CEDEAO sous CEDEAO absolument oui. Et puis ça va au-delà de ça même lui et moi forcément on va devoir quitter lui et moi Monaco wajibi de do c'est la preuve que Monaco wajibi de do bon faut mo ka don fana mo munu ye une décision ta mo utu kun fait ou ba don anga jamana be situation mina expert de be sigi ka lajɛ a ko nafa na kɔlɔ jumɛn mon be de be lajɛ avant que décision ka ta donc ku fait décision tɛ o a bɛ jateminɛ mɔgɔ tɛ se ka gulɔ min ka t'i sigi dɔrɔn ka décision dɔ ta non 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 a bɛ lajɛ de n'an bɔra mun ni mun bɛ kɛ il prévoit d'abord tout mais adamaden baara si tɛ se ka kɛ perfection ye quoi donc Ablaye Maïga fana min ye communiqué kalan n k'ale tun bɛ CEDEAO de la mun bɛ yen a tɛ min dɔn a b'a bɛɛ dɔn a b'a fonctionnement n'a fɛn bɛɛ a b'a fonctionnement dɔn donc an ka jamanaw marabagaw de bɛ yen jamana président de taara sinon jamana marabaga kelenw de don donc anw b'a dɔn CEDEAO force ye min ye an b'a dɔn CEDEAO faiblesse ye min ye CEDEAO sariya ye min ye an b'a dɔn droit communautaire dɔnbaga wanew de fana bɛ jateminɛ kɛ nin bɛɛ la avant d'aller à ça mɔgɔw bɛ ka taa sur le terrain juridique non CEDEAO ko il faut un président élu demande de bɛ kɛ san kelen o ye texte ye loi tɛ yen min tɛ se ka contourner a tɛ yen d'accord donc avocat ta kun ye ka munumunu loi bɛ contourner cogo loi fa ye jumɛn ye nin loi in bɛ tiɲɛ don mais loi fa ye jumɛn ye avocat ta kun ye o de ye procès ni fɛn na pour que ka se k'i défend cogo min donc a avantage fɔlɔ dɔ ye min ye bon ni anw ko ko an ni jamana fɛn o fɛn bɛ taa négocier économie ni commerce sira fɛ ni an ye bɛnkan fɛn fɛn ta an ka jamana ka hɛrɛ kama nka bɛ tila ka ta ka na lajɛ de est ce que engagement min n'an kɛ bɛ k'o ta UEMOA ni CEDEAO la est ce que a n'o bɛ bɛn n'a n'o ti bɛn an b'a bila an b'a bila fanga n'a ye intérêt fɛn fɛn ta fanga la n'a sɔrɔ CEDEAO kɔni a bɛ taa lajɛ de n'a sɔrɔ c'est parce que an juru de b'an kan na engagement de b'an ni UEMOA ni CEDEAO cɛ donc ça veut dire que dans nos relations bilatérales indépendant contrainte de bɛ anw kan an tɛ se ka foyi kɛ an sago la min ni CEDEAO ni UEMOA taabolo fɔlen don ɲɔgɔn kɔ diyagoya a bɛ damakɛɲɛw de ma. mais n'i ye nin lajɛ i b'a ye k'a fɔ chaque fois ni CEDEAO ye sanctionné UEMOA bɛ sanctionné donc mɔgɔ tɛ se ka bɔ CEDEAO la ka to UEMOA la. oui c'est pas forcément lié jamana dɔw bɛ CEDEAO la olu tɛ UEMOA la mais nin kɛn bɛ kɛlɛkɛbere de ye Faransi bolo a ka koloni fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye peut-être Nigeria i ye CEDEAO président ye mais o tɛ UEMOA la mais Faransi de ka juru kisɛ ye nin a ye nin bɛɛ lié quoi donc ni CEDEAO wuli i sanctionné automatiquement UEMOA b'o entériner ka bere wɛrɛ fari kun u bɛ taa n'o ye Union africaine na ka taa valider ye k'olu fana sɔnna donc a bi c'est à dire que ni i bɛ wulujugu bɛ du kɔnɔ dutigi yɛrɛ ko fa bɛ wulu in na denkɛ fɔlɔ ko fa bɛ wulu in na du muso ko fa bɛ wulu in na dugutigi fana ko fa b'a la donc a bɛ mɔgɔ wɛrɛ yamaruya u kana wulu fa u bɛna wulu kelen k'a ci fo ka wulu kun. donc ces instruments sont en fait la caution africaine des agressions contre nos pays ni tubabuw bɛ fɛ ka dankari an na CEDEAO ni UEMOA ni Union africaine k'a fɔ vraiment olu de bɛ décision ta ko k'an sanctionner wali intervention militaire ka kɛ donc tubabu ninnu bɛ na ko ok n'a ko a b'a kɛ anw b'aw dɛmɛ alors que tubabu de bɛ k'i agressé ni farafin jamana si tɛ ɲɔgɔn na. dɔn Libi ta de la. Libi voilà. Union africaine yɛrɛ de ye mandat di ONU ma k'a fɔ k'a ka résoudre. Ablaye Wade ninnu wulila ka t'u jɔ Benghazi ko Kadhafi ka fanga bila. O kɔfɛ u ka sɔrɔla ka jamana ci donc ils avaient la caution africaine de cette intervention militaire pour que ka taa Irak ci ka taa Yémen ci ka taa yɔrɔ wɛrɛw ci. Ils avaient besoin d'une caution arabe. A kana fɔ ko américains taara arabu jamana dɔ kɛlɛ et donc Qatar, Arabie Saoudite, Émirats arabes olu bɛ bɔ ka a fɔ ko ka nin kɛlɛ donc ninnu bɛna ok anw bɛna aw dɛmɛ donc c'est pour que k'i sen minɛ i bosonbagaw k'i boson
au présent minnu b'o baara la an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko wagati min na Niger autorités sigilen bɛ ka CEDEAO ka cidenw makɔnɔ au même moment ko CEDEAO président ni Ouattara tun bɛ Faransi au même moment o kɛra ten non olu kɔni o vérifielen do yɛrɛ de et o cidenw tagali olu bloquera aéroport la pendant que Togo représentant sera Niger déjà au bɛ k'u makɔnɔ donc agression de do ils ont plan de changer ils veulent maintenant agresser nos pays nos états an ka mɔgɔw ils ont vite vu venir donc u sɔrɔla ka anticiper donc u tɛna décision si ta légitimité bɛ min na maintenant olu fana u bɛna bɔ de sisan ko olu fana tɛ nin jamana saba autorité ka légitimité reconnue donc au bataille juridique an bɛna taa au terrain de sanfɛ mais déjà k'a fɔ Niger Burkina Mali a peuple bɛɛ de ka wuli sisan que ce soit la société civile les forces politiques minnu sɔnnen tɛ jɔnya ma minnu ko indépendance souveraineté ka affirmer bɛɛ de ka kan ka ɲɔgɔn retrouver se mobiliser dans ces 3 états pour soutenir cette décision et déjà plateforme malidenw tɔgɔ la an bɛ tila na sisan an b'an ka communiqué rédigé k'a publier donc min kan ka kɛ wulikajɔ tɔgɔ la an b'o fɔ ɲɔgɔn ye balimaw nin ye le journaliste du peuple Abdul Niang ale ka hakilina filɛ nin mais min da Abdul Niang ka kuma kan maliyɛnw a y'a hakili sigi nin décision yi c'est l'AES qui gagne Mali ye Burkina Niger u ye nin décision ta mun na mɔgɔ bɛ don tɔn na de ka tɔn nafa sɔrɔ CEDEAO nafa de banna parce que CEDEAO sigikun ye tubabu ka intérêt de défendre ye CEDEAO ye sanction fɛn fɛn ta ni laban in na a sanction qui prévoyait quand un pays membre manque à ses obligations fɛn minnu kan ka segin a kama o taara au-delà c'est juste uniquement et simplement faire plaisir aux impérialistes, la France et ses acolytes. Mali ni Burkina Niger ye jateminɛ de kɛ k'a ye k'a fɔ tɔn in kabini a sigira kɔsa in na yɛrɛ fɛn min ye an yɛrɛ ka jamana dɔw président kelen bɛ ka CEDEAO ta k'a boson k'a di tubabuw ma de Mali y'o de natɔ ye fɛn n tɛ Mali kun bɛ se ka bɔ a mɛnna dɔɔni depuis Mali bɛ sanctionné don min na illégalement et la cour même de la CEDEAO ale ye papier bɔ k'a yira k'a fɔ ko bin kɛra Mali la ko bingali don na ɲanga kɛra ma absolument non CEDEAO yɛrɛ cour CEDEAO yɛrɛ kiribulon CEDEAO yɛrɛ ka kiribulon Mali ye plainte do ye donc cour ni yɛrɛ ko Mali ko min kɛra Mali la k'a man ka kɛ u y'a tranché k'a ta k'a di président ma président y'a ta k'a bila poubelle aw de bɛna démocratie kuma fɔ n ye tout à fait nin bɛɛ ye France o kɛli don min na CEDEAO bɛ Mali sanctionné Macron bɔra k'a fɔ k'a bɛna CEDEAO président wele sa ka nin kɛ donc i yɛrɛ bɛna dɔn u bɛ ka fɛn min fɔ ce n'est même pas prévu dans leur texte o ye kelen ye filanan ye mun ye CEDEAO ni UEMOA tɛ kelen ye UEMOA ye politique monétaire de union monétaire de plutôt minnu bɛ CFA dun quoi a ka ja a ye wari kelen mais ça n'a rien à voir avec les décisions politiques UEMOA kelen binna Mali kan ka Mali ka wari bloqué nin bɛɛ kun ye mun ye ka tubabuw sago kɛ Mali ni Burkina Niger ye nin de jateminɛ nin y'a kun fɔlɔ-fɔlɔ ye a kun filanan ye mun ye nin dugu minnu filɛ nin n'i bɛ AES la AES ye hakilina caman ta a bloquera ɲɛfɛ mun na ko parce que k'u bɛ CEDEAO la u ka hakilina caman bloquera wariko b'o la passeport ko b'o la document caman ko b'o la même AES secrétariat créé a kuma talen ɲɛfɛ u y'a jira k'a fɔ ko non k'u bɛ CEDEAO la ko CEDEAO m'a reconnu fana k'a tɛ CEDEAO m'a reconnu k'u tɛ AES ye donc l'AES a vu que ale ka avantage caman bɛ yen o bɛɛ bloquélen don ka sababuya kɛ nin CEDEAO ko in ye parce que CEDEAO ka laɲini ye k'a ko bɛ se ka mɔsi cogo jumɛn ni dugu saba in bɛ attaqué fɛn fɛn kɛ a bɛɛ bɛ bɔ n'u ma attaqué ni minɛnw mana Sénégal fɛ attaque bɛ bɔ Côte d'Ivoire la ou bien armées bɛ don Togo fɛ nin bɛɛ kɛra nin dugu ninnu na yan u y'a bɛɛ kun CEDEAO dugu yɛrɛ kelen bɛ ka dayɛlɛ ka don u yɛrɛ baden dugu n'u teri dugu Mali ye sanction do France ma CEDEAO kumara Mali ye sanction do France ma CEDEAO ma kuma alors que Bazoum bɛ fanga la waati min na Bazoum de ye quitussu di Côte d'Ivoire Français ka base min bɛ yen u ka avion ta ka wuli ka na Niger ka transpondeur faga ka Mali ka espace aérien violé
Mali est Turku ma pour identifier. Le transpondeur bascule comme transpondeur avion civil et avion militaire là. Le Mali encore a détecté le transpondeur fera carrément avion tragique Niger. Niger ouais. Waso Bazoum be fangala. Mali est ni paix de loi ta d'agnon ka dim onima. Oni ko no khalite français sanctionné. Ouais. Oye fly. Sabana mu terroriste fait Mali attaquer ka Bazoum to fangala be bora Niger. Ouais. Okma c'est là mu ne fo là. Kana nyina sous 2h du matin. Français ko jigina Tombouctou zone akara ka terroriste nyemoko flata ka wuli nué kata sirawara fa merci o ko batu o fana vidéo o joindre do Malika est prévu là absolument o ta bané tourné ka yugu be barko ngono bulamay ka arme ka kono ka jigi menaka ka jigi plusieurs fois barko près de tes sites Mali a prévu Mali boulot car est-ce que ni duguye dugu mun me conseil de sécurité là dugu mun be tu akla ko ino le économique économique kele wono c'est eux ni beke Mali là donc on ni be de jatimine kai ame dom ne ko bi Mali agressera par la Côte d'Ivoire 49 militaires mercenaires c'est là ma kala so ba nina o ko ba tuntu Burkina Faso il va donc gendarmerie fraude mais l'endo yene uniquement cadon avec 500 milliards de billets kata donc kata di mokoma France bora kosa ina ka fo 4 militaires français 4 militaires français France bora kosa ina ka Ibrahim fait ko kale ka renseignement agent de renseignement mo frabla Ibrahim mo fo Ibrahim ko bo ngam ko mun bu fi kabore et côté l'autre là ibu dikana Ibrahim makuma flako France ako ngam ko mbi fe bu di mi ka agent dima mais Ali Sinisera ma donc il faut que français agent de Iwado français ni moko mi mbeka coup préparé contre le Burkina Djibril Bassolé merci bon yeni ngwa denjugu be fambe absolument nyang a denjugu be fambe arme ni fin secret ou beba aller de boulot merci mais luta donc ko kunu ye ko croix de bay donc na yeni sanction dati na yeni retrait dati nyang en beaucoup do yeni en beaucoup do fene mu yutulu c'est là où Touabouka intérêt de Kamanyang. Absolument. Aïrala, Malika a communiqué qu'on CEDEAO créera en 1975. John Ouyashiki, merci. Le général Moussa. Mali, où il y a rappelé au communiqué, c'est très important. Oui, Mali. Isangoulé, Burkina. Ani Seni Punche du Niger. Merci. Ni Saba de ka idée CEDEAO. Voilà. A Sigira Mirna Mikama, oye, anga anere farafindama ou ka do nyogona, kanga badian sinsin. Taka segi an mogo ni marchandise anga jamana ci aka nogoya anga yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka kolo sinsin cogo voilà bi 49 ans après CEDEAO bɔra sugu la a yɛlɛmara a sigira ni miirina min ye o bila la a bɔr'o kɔnɔ bi a kɛra jamana dɔ de ta ye voilà n'o ye faransi ye et puis près pour anw ye terrorisme ni fɛn i bɔra k'a fɔ sisan maa si ma CEDEAO ye ka anw dɛmɛ terrorisiw bɛ anw kan don min merci même CEDEAO ye sommet min kɛ ka IBK to fanga la Niger président de nana i plein Mali la n'o ye Mamadou Issoufou ko terroriste minnu bɛ ka taa Niger kanw ci ani ka peuple faga ko Kidal kan de don a ma fɔ tan wa ko mɔgɔ minnu ni Mali gouvernement ye accord signé o maa kelenw de don a nana fo IBK fɛ yen Mamadou Issoufou de ni kuma fɔ ko a y'a ka da tugu ko ta k'a ka tɔɲɔ bɛ ka sa IBK wulila ko ale kelen tɛ k'an ka wuli an ka se CEDEAO ma parce que k'ale yɛrɛ ye nin kuma fɔ siɲɛ caman ale ma lamɛn hali Mali polisi minnu donna Kidal k'u kantɔnɛnen de don dans des conditions infrahumaines k'u kɛ kasoladenw ye Kidal k'u désarmer u yɛrɛ fa dugu sanfɛ u taara Nigeria o sommet na Mamadou Issoufou nana u ye min fɔ n ye na segin a kan kɛnɛ kan u y'a kɛ CEDEAO ye résolution ta a don ko marifatigi fɛn o fɛn bɛ Kidal Mali yɔrɔ yɔrɔ ko k'a bɛɛ désarmer ko Mali armée ka sécurité assurée partout sur son territoire Faransi sen da kan ko ni min dan b'i yɛrɛ la k'o kana appliquer fo bi et puis nyang me filanan fɛnɛ f'i ye Kidal yɔrɔ fɛn fɛn sannen don permis minier fɛn fɛn bɔlen don signé par la CEMA a bɛɛ bɛ CEDEAO dugu opérateur minier dɔw de voilà mais n ko Mali ye nin de ye non ça veut dire que permis minier fɛn fɛn bɛ yen gazi pétrole permis de recherche fɛn fɛn bɛ yen ni CEMA y'a signé a opérateur bɛɛ bɛ bɔ entre Niger et la Côte d'Ivoire a bɛɛ est ce que bɛ sɔn cogo di o kɛlɛ bɛ ban cogo di nin yɔrɔ la Algérie CEMA ma gɛn wa a ye maliyɛnw ɲininka minnu bɛ ka bɔ Algérie ka don Mali kɔnɔ CEMA mɔgɔw kɛn bɛ ka baraji da
maa o maa bɛ bɔ Algérie ka don Mali fɛ i bɛ wari sara o baraji la dinar sema bɛ k'o kɛ Algérie territoire kɔnɔ Algérie sigin bɛ k'a lajɛ il cherche de l'argent a kɛra malien subsaharien fɛn o fɛn bɛ tɛmɛ a bɛɛ de bɛ ka wari sara droit de passage wari verser Algérie fɛ yen donc n'i ye Mali ka nin bɔli jateminɛ voilà ɲang fɛn ma ɲa ka nin bɔ voilà CEDEAO bɛ firifiri min na bi u bɛ réunion ni boliboli la u bɛ filɛ nin ye o don u tun bɛ u bɛ Faransi Alassane taara Tinubu taara Algérie chef d'état-major ale taara ça fait 17 ans ale ma deli ka se France bon minnu kun ko ko Algérie tɛ Faransi ka pion ye maintenant a taara mun na ye prévu tɛ nin ya donc ça te montre clairement que c'est l'option militaire qu'ils envisagent. Merci. CEDEAO présent ani Ouattara en France au même moment, le chef d'état-major de l'Algérie est sur place. Mali terroriste ɲɛmɔgɔw bɛ Algérie ka fara diinɛ ɲɛmɔgɔ dɔ kan o bɛ Algérie au même moment. Qu'est-ce qu'ils veulent? Comment attaquer le Mali? Comment renforcer? Donc il veut tout ton amuna ne bɛ fɛ k'e ɲininka voilà ton min bɛ ka donc o bɛna don briefing min kɔrɔ voilà o ye k'a fɔ CEDEAO ka option militaire envisagée l'Algérie et la France ils vont les appuyer parce qu'ils voient que malgré tout la présidence de la CEDEAO le Nigeria est réticent. Très réticent. Nigeria tɛ fɛ k'a sen don option militaire voilà. Donc on fait venir l'Algérie min mago sara parce que a ka terroriste wanyolu dachi mais moi Algérie résolution na don conseil de sécurité la dogo la ko ka mandat d'alema avec accord appliqué jakoya aba appliquer ni muye voilà option militaire parce que la ka sorsu de bala ka fengue donc ñang décision ma nya kanimbo absolument décision ma nya kanimbo en même min fo malien ye en maliden ma chikana son moroka maliden dusukun sa qui kɛ danbetan ye oui na abe Algérie ma choco ani CEDEAO le peuple malien doit se mobiliser et montrer à la face du monde a jeninen wo a balabalalen wo a bɛɛ ka kan anw ma Vietnam ni États-Unis est-ce qu'il y avait une comparaison 20 ans u bɛ ɲɔgɔn na sɛnɛkɛlaw ni malosɛnɛnaw ni fɛngɛw dama malgré la supériorité militaire des États-Unis. Qu'est-ce qui manquait aux soldats américains? Ils ne défendaient aucune cause, aucune conviction, aucune dignité. Ils étaient face à un peuple, armou Mimbabulo, où il y a une dignité. Maintenant, ne façon bien, façon quand, combien c'est qu'il l'a dit et Karsaye? Où est Choumi Boss, c'est pas petit. Américain a créé humiliation. 6 présidents aux États-Unis, ils auront succédé à la guerre injection. 6 présidents. Nyango Vietnamiens comme Alam Neka Kano poussé. Alabana Mouna. Kano m'importer. Voilà. Kano porter 30 km. Mais Kano porter Tsekati Rodio, mais Kano pousser jusqu'à 20 km. Voilà ça qu'a souria qu'a ciboula. Voilà. Soit c'est que Tchad ça va. Voilà. Ou bien pour lui, il n'a qu'à djigi. Il vient à Yemifo. Ni veut quelqu'un d'ambé kama. Il doucement kama. Il veut faire bien. Il défendait une cause. Voilà. L'attachement à la patrie. Voilà. Ne faso de nier. A te kene faso là. Mais Algérie ni France guerre. C'était la même chose. Nga on taru demain là. Donc dambe bolu la katema onka. Olu nyena, c'est pourquoi Algérien be complexe na soraka numbebete. Mo mi nyena ke join. Ko ale kafsa ema abi hali wulu aka wulu kafsa abulo kateme farafinka. Nyango ma ko bare ya. Ebe sigi ko ebe otigi bonya. Kebi madaw ye ebe o fɛn o fɛn kɛ ale ɲɛna k'i ka jɔnya de sababu la k'i bɛ ka nin kɛ. Nyango wale jira ka Côte d'Ivoire. Voilà. Funteni bɛɛ dɛ, n tɛ nin fɛ dɛ. Voilà. Algérie musoni ma taa daji tu Côte d'Ivoire wa. Kan na chaque jumɛn voilà. An ka wuli ye. Bon, n'a expulsé là. C'est ça leur mentalité. Voilà. Donc les gens veulent que an ka to saraka denya minɛn kɔnɔ danbetan denya jɔn denya mirina k'an ka sigi n'o jogo ye u k'a kɛ n'an tɛ jɛn n'a ye. Il faut que le peuple prenne conscience. Foyi, l'Algérie n'est rien, n'a rien, ne peut rien. Donc restons mobilisés debout. Ni ala sɔnna ma an bɛna wele da. Nyang bɛ min de ka kuma kan. Maliens ka bilo kunna ko ni sanction mun fɛn ko c'est la CEDEAO qui perd économiquement. Absolument. Ba sabula ne jateminɛ kɛ an b'an da don aspect économique la donna nata la parce que an bɛ suna an bɛ CEDEAO ka économie kɔnɔ suna. Ouais. Ni min bɔr'o la an bɛ segin ka na
ka conséquence étude kɛ k'a fɔ maliyɛnw ye k'u hakili latigɛ gouvernement ye nin sanction min ta ni ala sɔnna ma gouvernement bɛna bɔ mesure min talen b'a bolo pour combler tous ces vides là a bɛɛ labɛnnen don AES nin y'a tatɔ de barisabula ni AES kun ma bɔ CEDEAO la AES kun tɛ se ka progresser développement dɔ kun tɛ se k'o kɛ olu tɛ minnu bɛ conséquence ko la u k'u hakilina tigɛ pourquoi le Mali n'est pas seul bibi in na taabolo wɛrɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ économiquement sur le plan commercial o ye BRICS ye o ye BRICS de ye et puis ɲangi ma min faamuya oui hali i b'a bila i kunna n'an bɔra n'an bɛ don BRICS fɛnɛ la mon frère baara bannen don sa ni CEDEAO bɔli kɔrɔ de ye an bɛna taa monnaie de la sisan o monnaie o bi monnaie fana bi monnaie pour que monnaie ka échange ka kɛ sur le plan international a fana bi sira dɔ de suit c'est vrai Russiw bɛ yen Chinois bɛ yen Turkiw bɛ yen bon an tɛ compter olu kan kosɛbɛ mais BRICS jamanaw caman bɛ yen jamana dɔw bɛ ka ɲini ka don BRICS la Russiw ma sɔn donc o ye pôle wɛrɛ de ye maa si kana sɔn dusukuntandenya hakilina ka don maa si la il y aura des difficultés jamana si tɛ yen k'i bɛ bɔ nɔgɔ la sans les sacrifices et nous devons Modibo ye indépendance ta don min a ye nin de fɔ maliyɛnw ye an k'a bila an kun na fɛɛrɛ bɛɛ bɛ kɛ pour que ka tɔɔrɔ s'an ma mais an kan ka yɛrɛdi de kɛ accepter tous les sacrifices maliyɛnw ye yɛrɛdi dɔw jɛr'u sara tilancɛ kɔ dɔw jɛr'u sara dafalen kɔ o wari de kɛra budget fɔlɔ ye o wari de kɛra ka usine dilan ka armée dilan ka polisi gendarmerie ka fɛngɛ dilan ka tila ka usines les sociétés et entreprises d'état ka tila k'a créer donc il faut pas que an ka jɔ an yɛrɛ la an ka tigɛ an yɛrɛ la minnu fana bɛ miiri su kɔnɔ fanga kɛlɛ politique kɛlɛ u ma foyi faamu ils n'ont rien compris an bɛ sira min kan n'i y'a ye k'a fɔ dɔw tɔɔrɔlen don dɔw de mago sara Mali de bɛ hɛrɛ sira kan anw ka donda la a man ɲi dɔw de ma Mali ka taa ɲɛ dɔw de bɛ dafɛ donc n'i ko i bɛ taa o ko kunbɛn ko parce que ni nin kɛra fanga bɛna a tɔgɔ ta ni nin kɛra mais fanga y'a tɔgɔ ta an ka mun b'o la an ka mun bɔ ko karisa y'a tɔgɔ ta ou bien c'est à dire farafin tellement que tubabu tigɛra farafin na ils savent que ni farafin ko bɛ danbe sira ta i bɛna ni siya ko kuma ye dɔrɔn wali i bɛna ni diinɛ ko kuma ye dɔrɔn walima i bɛna dɔrɔn ko bon ko n'a ye nin to yen karisa bɛ nin sɔrɔ karisa bɛ nin sɔrɔ ɲɛngoya ils nous connaissent. Ɲangi ye kuma dɔ fɔ quoi i ko sacrifice Assimi ka sacrifice ka bon n'anw ta ye parce que ninnu filɛ yɔrɔ min na ko bi c'est maa o maa mago bɛ i yɛrɛ de la i tɛ se ka nin décision jamais ninnu mago tɛ Assimi mago t'u yɛrɛ ni ninnu bɛ fɛ ka lafiya bi u ka san 20 kɛ fanga la k'a sɔrɔ mankan ma ci maliyɛn million mana bɔ u contrôle la u k'u fa tel que Tchad président Hissène Habré olu y'a kɛ cogo min ani fɛn ninnu k'a fɔ dɔrɔn ko ani Faransi don fɛn min ka di Faransi ye u k'a kɛ fɛn min ka di Algérie ye u ka i bɛ mankan bannen i bɛ France 24 ni diɲɛ tɔnbaw ONU ye sisan ka rapport bɔ FMI Banque mondiale olu bɛ na ko économiquement ko malgré la crise le Mali est en bonne voie ONU ni fɛn ninnu u bɛ na la croissance 2 chiffres 3 chiffres etc tout est en bonne pendant que peuple bɛ ka sa mais n'i y'a ye nin bɛɛ tension wulilen bɛ Mali ye mun kɛ jamana jumɛn na posez-vous la question an ye kisɛ kelen fili jamana jumɛn kɔnɔ nulle part an ye mun kɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna an b'an yɛrɛ lakana cogo di an b'an yɛrɛ ka yiriwa sabati cogo min an b'an yɛrɛ ka jamana dilan cogo di nin dɔrɔn de don à cause de ça u kɛ bɛ ka diɲɛ wuli ka jɔ jamana na yala malidenw ka weleli aw bɛ k'a fɔ mais an ɲɛ b'a la wagati kelen ma fɔ yɔrɔ kelen ma fɔ parce que aw bɛ ka weleli min kɛ maliden bɛɛ de b'i yɛrɛ sɔrɔ sisan an bɛ communiqué rédigé c'est comme bɛɛ lajɛlen b'i kulomada k'i sigi ka wagati jumɛn kɔnɔ ou bien aw bɛna di cogo di pour que bɛɛ k'a dɔn ko malidenw ka weleli a bɛna kɛ non tout de suite an bɛ communiqué rédigé président y'o fɔ a ka kuma kɔnɔ a ko n'an tilala nin vidéo la ko n'Ala sɔnna ma k'a bɛna communiqué rédigé ko k'a bila sisan malidenw ka président et rapidement an bɛ tila ka ɲɔgɔn ye tout de suite ka don mɔgɔw wele date heure ni fɛngɛ ninnu an bɛna réunion min kɛ pour que maintenant qu'est-ce qu'il faut faire parce que fɔlɔ la an ye erreur min kɛ o ye an ye endroit min choisi c'était sensible donc gouverneur ko an ka endroit changer an bɛna mais ne y'a faamuya a b'i ko commission stratégique dɔ de b'aw bolo baara foyi tɛ yen aw bɛna min k'aw kun fɛ non voilà donc Bou Profo b'i bolo ne m'a f'i ye n ko c'est un combat sans tombeau a y'o fɔ dɛ ko sudon t'a la
Missile Kinja. Ne b'a f'i ye n ko nin y'an talen de cocktail tɛ yen Asimi y'a fɔ dɛ k'an bɛ sira min ta kɔnɔ k'an ka taa ko cocktail t'a la dɛ bon nin y'an tatɔ de ye donc i ye mun fɔ final tigi b'an bolo a tɔ tora UEMOA ta ye an b'olu fana kɔnɔ n'olu kumara sini dɛ olu fana ka bɔ ka na an b'olu fana kɔnɔ Niang nin na i b'a kalama ko nin y'an ka économie yɛlɛntɔ de sisan absolument c'est sûr potentiellement on est le pays l'AES est le plus riche absolument potentiellement absolument richesse b'anw de bolo même les bassins de Taoudeni pétroliers à partie fanba bɛ Mali territoire de c'est le réservoir même de l'Afrique absolument n'i y'a jateminɛ le bassin de Taoudé fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ donc Niang au-delà de ça il y a le bassin de Nara n'i taara lajɛ cartographie lajɛ terroriste bɛ zone minnu na a bɛɛ ye bassin de Nara bɛ tɛmɛ zone min fɛ ni hali Farabugu ninnu ni Nara ni Muruja ninnu ani bassin de Taoudeni n'o bɛ taa fo Mali ni Niger frontière zone fɛn o fɛn ni nin richesse bɛ tɛmɛ yen terroriste bɛ nin zone de la. I b'i yɛrɛ b'a dɔn o bɔra yɔrɔ min na o. voilà. nin bɛ dansigi kɛ an ka bi sigili kɛrɛnkɛrɛn na ka bɔli kun fɔ aw ye n'ala sɔnna ma malidenw mouvement malidenw ka président n'o o ye son excellence le journaliste du peuple Abdou Niang Boumabel porte-parole 120 porte-parole n'o ye Ablaye Fofana donc dɔw bɛ k'a bila ko la CEDEAO refuse de prendre acte de la non ko ka tɛ ne ka sɔn ka tɛ non o bɛ u kungo ye ne bolo ko sanction yɛrɛ kun ye ka mɔgɔ gɛnni n'u min bɔra la n'ala sɔnna ma an b'o fana décision fana ta sini an b'o fana kuma fɔ ye a k'an bɛn waati wɛrɛ.